Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao, billet vendredi 26 juin 2026. Maliens en pourra information télémanie fla de sort. Information follow Maliens. Ko Kaibran ko problème bambe ka Mali kono. Ko Côte d'Ivoire, Mali ministre de commerce. O de boraka déclaration que ko Mali délégation d'Obera Blakata Côte d'Ivoire. Ko ka taka négociation keni Papa Adoye, Côte d'Ivoire président. Ko ka ta négociation kenoyi. Ko parce que ko Mali opérateur et fenge économique munu be ka pétrole ko nyanabo. Ko liye war sara. Ko mais ko Côte d'Ivoire banembe ko ka carburant di Mali ma. Ko Mali be na délégation da ka ta négociation na. Moi je pense que ou be fait ka ta négocier wala sa carburant be do Mali ko na choko amina. Information flana ou be ka ta mado ira moto sans fera la. Malien be ka kuma ina mere. Ou be ka ta mado ira moto sans fera la. Ko tero ka carburant ko banendo. Malien ou be ka photo do ira ani video do ira. Anya be bina jaraka mogo la ou be ka moto pousser. Ou be ka ta bla et réseau fanbe. Ko olu ka carburant banendo. Ko carburant ko gele me Mali kono. Ko Malien kana dini ko ali munu be ka attaquer. Ko olu ka carburant banendo. Malien tiente kuma ina de. Ou be ka piéger de dans Mali armée nya. Mais amena tla ka du détail de là. Aywa Malien Mali de flaga wuli ka ta deli ke Côte d'Ivoire ko ka carburant dama ko nga essence tambulu ko foyi tambulu Malien adamade ko do be CB bi ibi toto Mali de flag bi Mali ministre metla ka ma Europe je na vidéo la Mali de flaga wuli ka joke de ka ta Côte d'Ivoire deli ko ka carburant dama jamana kelembe ka essence ni gasoil ni fond dama bi Côte d'Ivoire drondi o de ko son adamade e ka sabali amena da bela de détail la Malien carburant ko gelambe bi ou be ka fɛn fɔ a bɛn nkalon de o dɛsɛlen bɛ di ka taa sɔrɔ Côte d'Ivoire an t'a dɔn n'a ka sɔrɔ Côte d'Ivoire bannen don dɛ mais o tiɲɛn'o nkalon o bɛna dɔn donc ka yira u la k'a fɔ i bɛ ju tu dɔ la i siri fo bɔ u tu la an bɛ don détail bɛɛ lajɛlen na. Bi ko essence ko gɛlɛya bɛ yen ko kɛlen bɛ ko ka tero sɛgɛ bi k'u bɛ k'u ka moto pousser Maliyɛnw kuma in tɛ tiɲɛ ye dɛ duga ta ka dɔgɔ jugu la kale maa si ye n ye image min yira aw la ne stratégie kura dɔ de ye jatigɛ wale mɔgɔw bolo u bɛ nin kɛ kun jumɛn de la u yɛrɛ d'a filmer dɛ u yɛrɛ d'a filmer mɔgɔ wɛrɛ m'u filmer u yɛrɛ d'u yɛrɛ filmer n bɛ tila ka vocal dɔ kalan an bɛ vocal lamɛn ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ d'u yɛrɛ filmer ka tila ka bila bɔlɔlɔ kan mais n'u y'a Maliyɛnw y'a ye sa Maliyɛn caman ba hakili bɛ tigɛ sa hakili ba jaw ka essence bana ko essence tu bolo i m'a ye u bɛ ka tagama hali essence tu ka moto la i ɲɛ t'a la u bɛ ka tagama stratégie mun don n'u bɛna surunya an ka kanw na n'u surara attaque la u bɛ ka stratégie kura min kɛ sisan donso dɔ bɔra n ye video dɔ kɛ kunun donso bɔra ka kuma fɔ n'u surara attaque kɛ yɔrɔw la u tɛ moto boli parce que drone b'u ye avion b'u ye n'u tagamaw sen na a ka gɛrɛ drone k'u localiser quoi drone be boli fɛn de système dɔ be drone na u bɛ fɛn localiser moto sanfɛla ni moteur ma fɛn ninnu quoi donc u b'a faga de k'i tagama n'u sɔrɔla attaque kɛyɔrɔ la u bɛ sɔrɔ ka boli ka yɛlɛ moto kan ka taa attaque kɛ mais n'u moto boli caman b'a ka tugu ɲɔgɔn kan moto boli u bɛ se ka localiser u bɛ se ka frapper Maliyɛn a kun bɛɛ filɛ nin ye awa nin y'u ka stratégie kura de a y'a kɔlɔsi parce que essence ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi Maliyɛn bɛɛ b'o kalama essence ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ donc transition ka virement bɛ k'i profiter pour que ka Maliyɛnw kunkolo ni salo ka Maliyɛnw dusukun sumaya u b'a fɔ ko essence ko k'olu bɛ ka essence ko gɛlɛya de i n'a fɔ essence ko maîtrise boli de bolo u bɛ ngalon tigɛ san k'an y'a tigɛ parce que an tɛ fɛ ni mɔgɔw de ka sɔrɔ i m'a ye u yɛrɛ filɛ essence t'u bolo ngalon don dɛ u dɛsɛlen bɛ ka na ni essence de o gɛlɛya bɛ yen hali ministre de commerce bɔra ka kuma ni fɔ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ yen essence ko bɛ ka gɛlɛya bi o ye tiɲɛ de donc tero fana toro ye kolo de fili dɔrɔn o y'a ta ni ye piège de donc Maliyɛnw bɛɛ hakili bɛ sigi ja essence a bɛ bali n'a sigi sinɔgɔ la o bɛ taga an ka kan dɔ tiɲɛ la tɛmɛ ala ka kulu wala batan don an na cɛ an ka soutien bɛ armée donc an bɔra ka yɔrɔ yɛrɛ la an ka jɛ fana an ka nin kumakan ninnu fana lamɛn u b'an ka kumakan fana sinsin aw ni an ka jɛ an ka lamɛn. Ibrahim ngo olu de y'a filmé ka fili réseau sanfɛ ninnu yɛrɛ bi a filmé cogo e yɛrɛ b'a filɛ hali kuma min bɛ k'a la ni k'i tulo mada kosɛbɛ ka écouteur bila kosɛbɛ i tulo la quoi i bɛ caman fa
famala ni bi ko kayme bo aw bota ko cari ba dum ga ko fendo la nyin to bula aw fana bala ka wude mana quoi c'est la neti senin la ko Ibrahim neti me ga ko la mais sincèrement non yire ka ande ke se clienten na quoi wa netu de mo ko fo la quoi odongo vidéo lo blani jusqu'à le commando Ukraine voilà donc abela jele kuma mesan mogon nyere du yere filmer mogo shimu filmer Mali satellite mu filmer Mali avion mata ko filmer ku na tola fle ku bena attaquer ke problème de B ali Mali ministre de commerce fana bora ka kuma ameno kuma kan fana kala ko Côte d'Ivoire Mali ministre de commerce bora ka kuma jumen de fo Mali on ko be dugu kono de Mali ministre de commerce ko Côte d'Ivoire kanga camion be ko me ko oluga commerçant courte ka ko ute Côte abina fa Mali ministre de commerce ka kuma be ay kayiradi on dirait Côte d'Ivoire ka geleya du anga carburant ko la kanga carburant be bo Côte d'Ivoire di maintenant ko négociation be sena meno fana vidéo kala mbe jambo fana vidéo la menyo fait donc a fo ngena o be ka ta vidéo mira ko tero nunu redu yere filmer de ou déceler me karani carburant de gadi malé ma donc ga vidéo on de be ka boka ngalon tege ko tero ka essence bana ka essence ma bande essence fo ma ban duga ta ka dogo jugu la kali tero be déceler no se ku yere filmer ka ira malina kan desera ya wa al ne drogu ta otoke machi toke billahi machi toke al ne drogu ta itoke donc Mali on anga janga Mali ministre de commerce que selon le ministre de commerce que le Mali constitue les prochains jours une délégation officielle qui se rendra en Côte d'Ivoire afin de négocier avec une société ivoirienne. C'est ce que c'est stoppé en vue de faciliter l'approvisionnement du pays en carburant. Le ministre a indiqué que les opérateurs pétroliers maliens ont déjà effectué leur paiement, mais se heurtent à de sérieuses difficultés pour ravitailler leurs camions citernes, lesquels sont toujours immobilisés sur le territoire ivoirien. Il a précisé que la majeure partie du carburant consommé au Mali provient actuellement de la Côte d'Ivoire. Malion, ayo kuma mfodi ni de anga ire kuma kana me. Bankampi o ekafo anga kenyere o buta taji samu ngulu Côte d'Ivoire la fo ko geste aussi o war de stra ka camion jolé doyi gela pas de bo anka bi o ka sika camion nu fa ani war mi stra ko taji dama anga na nga jamana ko o da to ani sharia ta kafo amina kululi ka tayi no ukata sika kuma gelambo la ukasika fo nyogapse ko kulture parce que anga taji fam pas de bo ko dorbi na fora ko gelabo la donc anga wuli ka njo ka franyinu na ukana anskilin insurance yola anya fo fona ka fo anga sigi yuruguru mime ani shele mebe taji kula mo ko sabali ko pala anga nyini anga GPP ni GPP ka continue ka fo mo ye ka mo la donia ka mo nu hakli jira nyona mimba to dobo bala anga fini tuku fona minya simbe kanama ka wuli ku jo misega tu absega kele kata sadana abela jere nguma mesanno ministre de commerce Alassane Diallo akuka dine ko jugungwa wallahi transition ina mo nyuma mbe ala quoi le ministre la akuka dine tiens là ne ba fait ne te kuma jugu fana fama manifi ben bero mo bete mo jugu quoi Alassane Diallo est bien wallahi il est très bien akuka dine Malion ka fanyana abora kuma munu fo aka kuma konnana ibado apanikele non quoi baro ni be surasu ni ali mo nyuma ni gerla surasu lo bi ubi ni mi kolosu bi ken galon tegala obi ken mo langulu yi woni mo ma so ma doro obi genga bu ben galon norela donc munu bala ka ko Mali be na délégation de la Côte d'Ivoire négociation na ça de Malien do de be na wuli ka ta Côte d'Ivoire kata délire de ka amise ka carburant soro chugomina wa ga vidéo nu be ka boka Alassane Ouattara ne ndongo du ma o de fleka wuli ka bobi tabeta ka carburant no fe ni Côte d'Ivoire carburant tege malla dongo do asimi ka fa ni Alassane Ouattara ko carburant te bo Côte d'Ivoire ka do Mali kono billahi tallahi abe jasimi ka fanga ka na Alassane Ouattara jabe abe wuru ne fermé Mali courant be bo Côte d'Ivoire di Mali carburant be bo Côte d'Ivoire di odo ko so ay ado to yin quoi ay Alassane Ouattara to yakana nen bili ha dabla ake
Assimi ka fanga hake bala de. Alassane Ouattara ben nani aka vidéo nu metling Alassane Ouattara ne na te fenfo. Ba ale te mbalo ya tukuni kato Alassane kelen fi ka taga delu ke. Bon Mali flek a délégation wuli ka ta Côte d'Ivoire de. Ko ka ta négocier. C'est la négociation européenne deli de là. C'est ça le problème. Ambe do de kala ka nga jamana nya. Donc bora ka ni information de fona malien. Ne ga nga soutien be malien de fe be de ngono ne ga soutien ba be. Nga soutien be armée malienne fana que Dieu bénisse le Mali. Akambe ciao.